An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin ye an ka laadalasigiw baaraw dɔ ye min bɛ tali kɛ don kibaru la. Bi ye juma ye février kalo tile 10 san 2023. Nin ye an ka don kibaru waati selen. Bi don kibaru la an ka bakurubaw de ye jamana ɲɛma ale de ye minnu ni olu ye lasigidenw ye anw ka jamana kan ka olu bisimila a yɛrɛ dagayɔrɔ la yaasa a ka se ka bonya ani bonyamasigi min k'o k'u ye min bɛ tali kɛ sankura yɛrɛ kɔni o yɛlɛmali la. Alisa an bɛ to kunbɛli hukumu kɔnɔna la min ye Abdulaye Diop Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma a bɛ ni arabadonya yɛrɛ kɔni février kalo tile 8 san 2022 a ye maa dɔ bisimila min fɛ n'a bɛ fɔ min ma ko lasigiden Grande Bretagne tɔgɔ la an bɛna da don fɛnɛ la an ka walewale kɔnɔ. Ka fɔra kan an bɛ taa Kidalikɛdenw olu kɔni y'u ka dusumakasi ka jira ka bɛn ni a jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko SEMA wa min bɛ tali kɛ olu bɛ ka baara minnu kɛ waati laban na k'u ma jɛn'a ye. An bɛ taa jamana kɔ kan min ye farafinna farajɛla n'an ye kibaruya mun sɔrɔ ka don n'olu ye walewale kɔnɔna la. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛma Colonel Asimi Goita ale kɔni ye bisimilali kɛ a ka dagayɔrɔ la n'o ye palais Kuluba palais ayiwa ni o ye jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ ye. Maa minnu bɛ yen ni olu ye lasigiden ye n'u ka jamanaw bila ka na anw yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ baara hukumu kɔnɔna la ayiwa laada don sankura kɔni o mana yɛlɛma jamana ɲɛma ale ni olu yɛrɛ kɔni bɛ sigi ka baro kɛ ka masala kɛ ayiwa o hukumu kɔnɔna la Colonel Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni bɛ fosi ka bɔ o baara yɛrɛ kɔni ma a ye min ye lasigiden kelen fɛn fɛn bɛ anw fɛ yan nɔ u ka jamana tɔgɔ la k'olu wele Kuluba ani olu yɛrɛ kɔni sigira min ye ka se ka foli sankura foli ani dugawu don ka se ka olu baaraw k'olu kɛ ɲɔgɔn ye. Abdulaye Diop Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma i b'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogoya min na arabadonya février kalo tile 8 san 2023 maa min bɛ n'o de ye Catherine Marjorie Arazom ni ale ye Grande Bretagne olu ka lasigiden ye mun sugandira u ka jamana yɛrɛ fɛ ka na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o min bɛ kɛ a bɛna ka na sɛbɛn yira sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko a ka jamana ka ciden y'a ye ayiwa kɔni Abdulaye Diop ye a bisimila ka se ka o sɛbɛn ko o minɛ a bolo u ka sɛbɛnminɛ ninnu baara kɔnɔna la kumaɲɔgɔnya kɔni donna u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya a bolila min bɛ tali kɛ ka se ka teriya ni balimaya min ani baarakɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ale ni Grande Bretagne ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o baarakɛɲɔgɔnya ko o fanga don halisa. Kidali i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Kidalikaw olu kɔni y'u ka dusumakasi jira ka bɛn ni SEMA ka baara minnu bɛ sen na yɛrɛ kɔni bi a y'a jira k'a fɔ n'i taara Kidali yɛrɛ an bɛ waati min na bɔlijugu kɛbaa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaaciw minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni maa dɔw bɛ ka fɔ ko olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kɛ kelen ye kuluba kelen kɔnɔna la nka bi an bɛ waati min na maa caman olu kɔni bɔra Kidali k'u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni jira min bɛ tali kɛ ni wale minnu bɛ ka kɛ olu fɛ k'a jira tuguni diɲɛma bɛɛ lajɛlen na ko olu ma jɛn'a ye bi u ma jɛn'a ye sini ayiwa i b'a ye k'a fɔ foyi tɛ se ka don olu ni jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la accord ko kuma min bɛ sen na n'o bɛ fɔ min ma ko accord pour la paix min ni a tɛgɛnɔbila fɔlɔ kɛra Algérie jamana yɛrɛ kɔni kan olu ka laɲini de jɛkulu fɛn fɛn bɛ Kidali yɛrɛ kɔni bɛɛ ka to o hakilina kɔnɔna la yaasa olu ni Mali yɛrɛ bɛ se ka kan kelen yɛrɛ kɔni fɔ cogoya min na nka u y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ Kidali halisa olu bɛ to ayiwa Kidali olu bɛ Kidali nka o kɔrɔ t'a jira k'a fɔ ko olu bɛ jɛn ni SEMA ninnu bɛ ka wale minnu kɛ min b'a to olu bɛ bɔ nin hakilina ninnu kan olu fɛla tɛ bi o fɛla yɛrɛ kɔni tɛ sini bari ka d'a kan maa o maa ko ni e banna accord d'Alger la ayiwa ko a bɛ se ka kɛ sababu ye min ye ka kɛlɛ ka kɛlɛkoro k'o dayɛlɛ min ye Mali jamana ale ni Kidali jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa an ka jamana kɔ kan Burkina jamana yɛrɛ kɔni kan min ni o bɛ tali kɛ u ka jamana ɲɛmaa la k'a to kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a bɛ f'o ma ko conférence des commissaires de police n'o kɛra Burkina jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahima Traoré kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la polisiko kuma bɛna ban min ye berewurujiko kuma fo ka taa se gendarmerie ko kuma ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna taa ban an bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka banbaaciw k'olu kɛlɛ cogoya min na yaasa an ka jamana a kana bɛ se ka labila.
Alisa an bɛ to Burkina jamana kan Mali Burkina fo ka taa se Guinée Conakry ma olu ka jamanaw ka minisiri minnu ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɔgɔn ɲɛnabɔli ma olu kɔni ye ɲɔgɔnna sɔrɔ kɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ kɔnɔna la tɛgɛnɔbila sɛbɛnw yɛrɛ kɔni kɛra wa tɛgɛnɔ sɛbɛn fɔlɔ kɛra jumɛn ye min ye gɛlɛya min ye Syrie ale ni Libye yɛrɛ kɔni sɔrɔ jamana saba in olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka u ka dusumakasi yɛrɛ kɔni fɛnɛ jira dusumakasi yiralen kɔfɛ baarakɛɲɔgɔnya fɛnɛ kɔni tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ o baarakɛɲɔgɔnya kɔni o bɛna boli sira caman kan n'o ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka banbaci wale k'olu kɛlɛ wa ka se ka fara ɲɔgɔn kan tajiw olu bɛ se ka lase ni jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen ka cogoya min na nɔgɔya la wa ani min ye gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ sɔrɔ ta sira ka se ka olu yɛrɛ fɛnɛ wa fɛɛrɛ sɔrɔ olu la hakilinaw k'olu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan wa ka se ka kɛ min ye jɛkulu ye n'a bɛ fɔ don n'a nataw la min ma ko wa fédération nka o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra o kɔni nin ma bɛn n'o ye ni farafinna tilebiya fanfɛtɔn keleyatɔnba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko CEDEAO olu yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ olu ma jɛn'a ye wa u tɛ bi u tɛ sini wa ko anw ye jamana 15 ye wa an bɛ to o de la an bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka to min ye CEDEAO jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin fɛnɛ kɛra olu ka laseli ye ka bɛn ni nin ɲɔgɔn ye min ni a kɛra Burukina n'a bɛ fɔ a ma ko mini sommet an bɛ taa Irisi jamana kan Vladimir Poutine a kɔni a ye kumaba min na a y'a fɔ nin waati laban na o de ye ayiwa ka se ka nanzara jamanaw k'olu jaabi olu ko min ye kɛlɛ ye a ta donbaga o de ye min ye Vladimir Poutine ani a ka jamana n'o ye Irisi la jamana ye a ko ale kɔni hakilina foyi t'o ye olu bɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ ka walew bila sen kan wale min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye kɛlɛjugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o bɛ se ka ban cogoya min na nka minnu bɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni de ye kɛlɛ dandonbaga ye a b'a f'u ɲɛna bi wa ale tɛ bi ale tɛ sini ale bɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ dalilu ka se ka olu bila sen kan yaasa kɛlɛjugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a bɛ se ka ban cogoya min na ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu caya k'olu jiri ja ninnu k'olu fɛnɛ cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an bɛ a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ